Fatoumata ko ma kata juru do ila bi ata do ila sini ata do ila sini ko parce que la kali siya wala ko ni yere tara kata do ila bi ata do ila sini da ke juru sarabal dini ko ne kan tita ko ne kana ke nyoko na ede ko parce que te dore nya juru sarabal dini ko kata do ila fa ba pere ne kuna maze nya fona se biso meso o jonga kinyi fo ina follow aw hakri te se ka shigo hakri bara o san ya ba te berena o ko kono ma do wakati minna on tara dogotoro sura dogotoro ya jira ka fo anye eko ke dogotoro ya jira ka fo ko on de fradi hakri bala kusube hakri bara akera inyana iya ye on jira ya yi wallahi hakri bala naji on mo mi famuya on yigina denkere ye on be se ko famiya todi wallahi aja ikani kuma ichendo nere miri chiyo jigini doni na meke chugodo la ala kile ni bado Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présent. Kora bolo madai kumulai. Ne ba do bolo da kunna te koy wa ka fu kunga kunda to gote ne ba da ko ilaji nya bolin tenefe adu ne ka sira tala ne afa ngon fulle ngona ma fara ngoni che mana amine ngaba do mi bala Jaga bo muso mana soro dumuru. Ko wori ba. la hawla wala quwwata iwa ba kala ma ha Aben bela ko wori ba. ko kuni kan sutura ne ko nga ka dilaja ay luanse de nyano ka siga ka luanse place la mo sunte amini to ko na wala ali kan genga biga dukon Mage chogodi. ni genga biga dukono Ntika solution ni soro. Solution tembolo no te sanata. Ni ma solution ni bi yere. E ko na bo fulanga anyana je. Subhanallah. Mama ti. Mama ti. Illa jumne. Amdu fual mama. O tara nya mama ni ko fere. Na ma fa mama ni furi. Ale mama ga tangam bene kay bodoni. Klabo. O suku do da blessa ala bi kira kama ga unani fe anga fe ga sa. La je jine de wa. Furula ubla. Jube. Ay klabo kera mumini wala muminati. Makedoni. Nakira mesisa. Kanan malai chen. Atana ga ma tangen bula de ata me uni na ka bi ata kuna. Abi. Kabe kara kuna yefe ate an Kabe na sasa. Jangwa mafake na be nyogona. ne abi nyogona. Ibai ya sasa. Angi bitantu. Shengere. Ame ita fi yere. Ne te ko suku do lawo. Ke ka na ni fe ne na kunyo de ni ta ke ka ba to no. Ngada na boy bula ne. Ngada na bore. chorun na bi pargi mukadi Marijan wallahi do no yi wa woro an ko di bo do na wallahi te parking ko no kwa ma sino feti jara de na pargi kon na re glani do ouais ni baro ne nyere ba do yi jare ouais yi jaw do ne ouais sorti jara ni wallahi jara yere di wallahi no Marijan ha te ibo ni nyere bo faka plan do nyen fo na kwa aha taw e plan me te baro bebe ni ta don ni bi son no aha bon la mindo te si bi so ala folo ene parce que ngali be fla la quoi imana e mana mun foni do ne te bawo mo aha e re ba do e kadni chogumna ah ouais Marijan o ko gari ne wa wale aha ouais mais plan mindo te chimindo est-ce que bi so mo la awo meso te Marijan ni ay fo ne bi so awo meso est-ce que bi so Marijan meso Marijan ya fo na se bi so meso o jonga kinyi fo na follow awo Jebi tanto le ya no che Marijan kan ke sawe che me la mi fo ne che kana so ni ma Jebi tanto le ya che plan no no so kono sa
Cɛ mais kana na wolo bi. Cɛ Marijan sabali sa wɛ. Numéro bɛ supprimer ka di. O de don wa? Marijan. O de don wa? Ma. E wɛrɛ fɔ ma taa mun fɔ e ma. K'ale tɛ juru don i la bi a ta don i la sini. K'a wa hali sini kɛnɛ k'a ta don i la. Ko i ka bi tɛmɛnen kɔfɛ k'i kana mɔgɔ foyi bila ka taa ko parce que e jɔ. Ne tɛ ka foyi faamu i ka don. Fatumata ko ma k'a tɛ juru don i la bi a ta don i la sini a ta don i la sini. Ko parce que la k'ale siɲɛ wɛrɛ ko n'i yɛrɛ taara k'a ta don i la bi a ta don i la sini fana k'e juru sarabaliden de. Ko ne ka jita ko ne kana k'e ɲɔgɔnna ye dɛ ko parce que e tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ juru sarabalidenya kɔ k'a ta don i la fo b'a pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna ko ne mamuso juru sarabaliden woloden. Ma a y'o de f'i ma. O tɛ se ka kɛ sa. Ko fanga ta bɛ ne ka so de kɔnɔ. Ma i dun i ka Fatumata fɛ juru ta da ne tɛ taa bi ne tɛ taa. A tɛ impôt sara a tɛ ça fait n ta juru min ba so juru yɛrɛ b'ale la. Ma kuma caman dabila bɛ wuli ka taa kama. A ye kuma sugu bɛɛ de ko an ka taa. Ne tɛ taa i n'a ka taa f'a fɔ k'e juru sarabaliden ye ko sigiɲɔgɔn bɛɛ bɛ yen nɔ. K'a luwanse juru tɛ to mɔgɔ la. E jɔ. Ne kɔni tɛ ka. Ni ne ma taa fanga ta kama. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfare au jamfare Fanga ta na fanga ta mun fɔ ne tɔgɔ la Ne ko ni tɔgɔ mama ko a tɔgɔ di ne ka taa fiɲɛ ko wagati ka gɛlɛn sisan. Kana fɔ k'i bɛ n kin k'an fiyɛ. Ayi o sugu man di. E ka dɔ wɛrɛ tɛ ne la. E ka juru tɛ ne. E b'a fɔ ne tɔgɔ ma ɲɛna ka taa juru ɲɛnama foyi tɛ ne la. Ayi kana o kuma dabila. E ko ne tɔgɔ ma ka taa fɔ ne ɲɛna ko ne juru sara bariden. Ayi. Den man ka don e ni ne cɛ dɛ. Fatumata ma fɔ cogo ɲɛri sinon ne bɛ sɔn k'o kɛ. Ayi Fatumata o dabila. E filɛ nin e bɛ ne ka place la yan. Ne ma gɛlɛya foyi se ma. I tɛ taji sara i tɛ impôt sara i tɛ foyi sara ne ka da nin na yan nɔ. E ka dɔ wɛrɛ tɛ ne na 200 000 kɔ. 200 000 gansan e bɛna mankan wuli ko ne juru sara bariden a bɛ ta i ka 200 000 filɛ i ka 200 000 sisan min don sa i ka wari dir'i ma a banna. I ka juru tɛ ne cɛ mais sariya kura n'o de sigi dɔ farala sara la so sara la ayi dɔ farala ka place sara dɔ farala ka so sara I tɔgɔ ma fɔ cogo ɲɛ. Kuma caman tɛ ne fɛ sisan kɔni so sara 300 000 ayi sa a banna i bɛ ne ka so sara ten a banna ayi so bɛ sara ten ne tɛ kuma caman fɛ kuma caman banna pewu n tɛ kɛlɛla n tɛ wɔyɔ la. Ne ka so kɔni I b'a sara normal la e bɛ ne ka so kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ malo e ma ni n ka luwanse bɛ ne bɛ malo e kɔni b'a dɔn ne bɛ maloya e ma ni n ka luwanse bɛ ne bɛ bonya cogoya min na e bɛ ne dɔgɔya ma baara ayi ka dumunifɛn b'i bolo ne mago t'a la. An n'o kɛ ɲɔgɔn na sa. E ma dɔn nin tɔgɔma in ta ye baara ye a filɛ ne ka n'a tɔgɔma kunga ɲɔgɔn na gansan. Nin ma ɲi sa. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfare au jamfare belaido chamada au ne ka telefoni ma ai sa. na kwa ngaji fonye maga ya jamfare So, ahí ya la puse esa. Mi hija perdió ni so ya. Tifo. Alhamdulillah, you got pina la mina. Aja, kana chukuri. I sigilen bɛ so kɔnɔ i kelen I bɛ miiri la mun de bɛ yen nɔ tuguni. Naji an hakili tɛ se ka sigi o. Hakili b'a la o san yaba tɛmɛnen na an ko kɔnɔma don wagati min na an taara dɔgɔtɔrɔso la
dɔgɔtɔrɔ y'a jira k'a fɔ an ye écho kɛ dɔgɔtɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko an den ye fila de ye. hakili b'a la kosɛbɛ. I hakili b'a la. A kɛra I ɲɛna a kɛra an ɲɛna I y'a ye an yɛrɛ y'a ye. walayi hakili b'a la. Ladi an ma min faamuya an yigina den kɛra den kelen ye an bɛ se k'o faamuya cogo di. walayi Aja I ka nin kuma in tiɲɛ don ne yɛrɛ miiri jigin o jigin donni in na n bɛ kɛ cogo dɔ la Ala kelen de b'a dɔn. La vie est comme une scène de théâtre. Wallahi dusukasi yɛrɛ bɛ n kan wallahi dusukasi ba de bɛ n kan e bɛ wari min ci ka na ne ma wari min kɔni a cili yɛrɛ a ka suma sisan ko bi fɔ n ka ta kɛ ne taara de ko n tɔgɔmakɛ taga fɛn minɛ ka na di yan nɔ kɔngɔ bɛ na yɔrɔ ne nogo filɛ ne man kɛnɛ n tɛ se ka dumuni ko filɛ ne a tɛ se ka bila n bɛ dɔɔni dun n tɛ se ka caman dun wa n nogo tɛ se ka bila fɛnɛ I m'a ye wa fɔ n ka ta ye min kɛ ne la lagare ani ne ka tanba fɔ n ka ta ye min kɛ ne la Ala de b'a dɔn ka ne n tɔgɔma bila ka taa k'a kɛ dumuni di ka na kɔngɔ bɛ na k'a kɛ dumuni di ka na dama fɔ n ka ta ye diɲɛ de jɔ ne la bi ma sugu si tɛ yen fɔ sigida bɛɛ bɔra ne buruja kan fɔ n ka ta bolo k'an buruja ninnu sugu si tɛ fɔ n ka ta ma min da ne kan k'ale ka juru bɛ ne la tiɲɛ don a ka juru bɛ na kɛ mɛ fɔ n ka ta man kan ne dɔgɔya dɛ n'i ma kɔn ka wari bila ka na di ne ma wari ci ne ma walayi ne sɛgɛnnen don dɛ parce que ne bɛ mamiya ko min na kɔlɔkɔlɔ tɛ. An hakili dɛsɛlen don ka sigi an hakili dɛsɛlen don ka sigi an bɛ sigi kuma caman n biri bɛ jigin den nin na. non a bɛ hakili wuli kun bɔ minɛ surtout sage-femme muso bɔlen k'a fɔ ko den ye kelen ko filanin tɛ ko den kelen de don ni écho sɛbɛnw bɛɛ bɔ k'u yira nka o bɛɛ n'a ta a n'a tɔɲɔgɔn bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko ayi ko den ye kelen de ye. An taara kura y'a mɛn an y'a tigɛra de. An y'a ye u ka fɛn nin na ko den ye fila de ye n yɛrɛ ɲɛ b'a la a kɛra I yɛrɛ sigilen ɲɛna. a kɛra ɲɛna nka I b'a dɔn o ko den kɛra kelen ye an bɛ se ka mun faamuya o la. Malimatu ne bɛna min f'i ye I bolo da I dusu kan ɲɛnamaya kɔnɔ adamaden I bɛ limaniya de. O tiɲɛ. Hali silamɛ tagabolo yɛrɛ de ye limaniya ni fɛn o fɛn jɔnni sɔrɔ I b'a da Ala de kun tiɲɛ don nin don in a gɛlɛyara kosɛbɛ ni ne yɛrɛ miiri jiginna la n bɛ kɛ cogo dɔ la nka ne bɛna min f'i ɲɛna olu de ka baara ye dɔgɔtɔrɔ olu ka baara de don olu ka baara de kɛnɛya olu de ka baara don n'olu ko ko den in kɛra kelen de an bɛ to Ala de kɔ I y'a faamu an ka limaniya an ka to Ala bolo. N y'a mɛn. wa n bɛna min f'i ɲɛna ka fara kan sabali I hakili bɔ nin donni kan sa filanintɔ kelen dɔ min b'an bolo o wasara o. I ye fini min bila ka na n ye fini nin don hali fila yɔrɔ min na o de bɛ n kana ko fini de bɛ n kana tan ko a kɛra b'a ko n bɛ pari de san tellement que n ɲana awɔ n ɲana cogoya min na fini ni ɲana cogoya min na a n'a sɛgi a ɲana dɛ a kɛra bi u b'a ko n bɛ pari wallahi I bɛ yan nale don jumɛn alhamdulilayi nin diyara ne sa wallahi ne nana o bɛ kɛ ne ye ne nkalon ye wallahi luwanse ninnu bɛ ɲɛdonna na ne la ne bi yan nɔ a si tɛ kɛ awɔ kɛ Laji yɛrɛ Laji ɲɛ tɛ ne fila foyi tɛ Laji la bi ni ne tɛ ko kuma dɔ la dugu ma jɛra Laji bɛna ne da ko n ko n ka seli sous 2 heures Laji bɛna ne da ko n ko n ka seli ma wuli k'i seli I b'a ko Ala b'ale kelen de bolo. I jija Alima ni filani ko kuma ye Alima kana mɛn da dɛ. Alima kɔni tɛna mɛn a t'a mɛn. Mais sisan nɔ n'a kɛra don o don sɔgɔma e b'i sigi k'i miiri ko filani ko n b'a dɔn a mɛn o mɛn don dɔ Alima bɛna i sɔrɔ nin miiri in na walima a bɛna i sɔrɔ kelen na kuma na Alima kana bɔ a kalama cogo si la. Laji anw ye ka kuma mɛn Alima tɛ bɔ nin kalama a tɛ bɔ a kalama. Kana bɔ a kalama ko e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ko yugu filɛ nin ye a dɔw kelennin tɛ bɔ mɔgɔ kɔnɔ cogo si la.
akana bɔ kalama ko filani ko bɛ ko a ko a kɔrɔkɛ in ko filani don dɛ n'a bɔra kalama don o don dɔrɔn an mako sara a cɛ man ɲi an ka nin kɛ sutura la an ka nin to danbe la y'a mɛn. Y'a mɛn. Wala i ɲɛji cɛ a bɛ bɛna ɲɛ. Ala den Ala ka tiɲɛ nin kɔni dɛmɛ. A bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna. An woro den a tɛ se ka to yanfa la cogo si la. Ko sa ni kɔni bɛ ɲina nin kɔ de Ala ka bon nin da nin man di a kun kana kasi y'a mɛn. Naji i bɛ k'a fɔ ka ɲina kɔ ka ɲina kɔ mɔgɔ bɛ se ka ɲina ko yugu kɔ wa han. A ma nɔgɔn. E ka kɔnɔbara nin don nin kalo 9 ka kira k'a ye ko o den ye fila ye e yiginna fɛnɛ ko den kɛra kelen de ye i ma su y'i ɲɛ la ani nimaniya a cɛ ka gɛlɛn dɛ. Ne y'o de f'i ɲɛna sa fɛn o fɛn mana silamɛ sɔrɔ dɔrɔn walayi a bɛɛ ye hɛrɛ de ye Ala de b'a dɔn a ye nin kɛ ko in na. An y'a mɛn. Tuma dɔ la fɛnɛ i ko bɛ se ka fɛn dɔ yira ko mais i bɛ taa sɔrɔ o fɛnɛ tɛ dɛ an ka n'u bisigi. An ye ka kuma mɛn. N'a ye dɔgɔtɔrɔ ninnu bisigi sisan ko den kɛra fila ye wajibi la n'a y'a sɔrɔ cɛ don ko fila tɛ kiti b'a n'u cɛ ma dɛ. O ye tiɲɛ ye Daji. Voilà i ko bɛ fɛn dɔ yira nka tuma dɔ la a bɛ taa ko fɛn wɛrɛ. An ye ka kuma mɛn. Y'a mɛn ala an ka to Ala kɔ d'accord. Ayi n'i y'ale yɛrɛ ɲininka i b'a fɔ ko ayi ko Ala dalen b'a tigɛ kɔnɔ de k'a sɔrɔ ma Laji yɛrɛ tɛ foyi dɔn ko ne bɛ nin to yen alimami ne kama mais ne Kilago ye fɛn sugu kɛ alimami bɛna kuma Kilago yɛrɛ tɛ silamɛ Kilago bɛ tan a bɛ tan e kɔni bɛ bidenw dɔn alimami yɛrɛ o ta ka jugu Ala nin bɛɛ ta o de kosɔn ne Kilago sirannen don fɛn bɛɛ Ala k'e ɲuman se yan jara ne sa i bɛna don jumɛn tile 2 na o dun jara ne alhamdulillah nisɔndiyara sa k'an bɛn e ma dɔn ni ɲana k'a bɛ nale n denkɛ e ma dɔn ni ɲana ne Kilago lajɛ jɔn b'a fɔ ko ne ye musokɔrɔba ye n'i ye ɲɛ ta bi kɔfɛ e tɛna an sigilen mɔrɔmɔrɔlen sigilen tuguni surtout Alima kɔni ka bɔ nin kalama ni Alima bɔra kalama k'a kɔrɔkɛ filani ye a bɛna kɛ don o don Alima bɛna n'an ɲininka an bɛ to an y'a faamuya an bɛ kuma kelen f'i ɲɛna kɛ an ye Ala ka yɔni de ye ko jugu caman kɛra kira la ka tɛmɛ walayi a y'a mɛn an ta ka misɛn o t'a kɔnɔ ale ta olu Ala y'olu da u ta kama dɛ n'o tɛ n'o bilala an fɛn o fɛn kunna Ala k'an kisi de. Ala k'an kisi awɔ an ye ka kuma mɛn Naji.